الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أمبي على تنوكا أبركدا مسامي نيافو أني أكاكما كان سنومو نكونو kafo nauyen tanuka mbarkada mbawjidi ambesali chidewla son herama noy alakira bay kisi ani nema be aka anasu mugo bela jile ani maoma di yutu nyonya fokata jodonse alakanin aw beye o jamakulu sanumay fe bi wajulu keneka niye anye Senegal jamana kan krenkrenyala u ka fabala Dakar ka be mekaloma sambafla ani muga ani woro ka keni ning dombain ani nin kalo bay na jora krenkrenyala mekalo aletle taninfla o ye dombay slameya kono o ye dombay jiye kono sabla o dunina ala sona ka anfana karamogo a seyidi Cheikh Ousmane Madane Haidara di jiyema o dili jiyema ala sonama ka kafriya ko nagasi ni ka shetane kale jigilatige ka sabuke made nana min kera maukanda bay min kera slameya fiyele o mene bay jiye kono fantan nani bela jire ala sonama o yele ntugunyonya mamunun kuna jara o sirakan ala sonama ulube dointa kake ala tanu donye kake ala barkadaye donye ala min sona kulu be ni che bay tlema katlaka ulu ke aka kalandenye nin kene ni nin waleyen abisigi jamana binani konna na sangosa na wati sira ngaka kene nyinantai ala sona o kera ka karamogo yereto Senegal jamana kan kerenkene yala Dakar akera tare ubulu min nisondia abuyenu makosobe sufe wajulu kene basigira ka ala tanuka barkada dugu jelen ko ala sonama wulafe baraw nunduna ni alqur'an sanuman kalaniye ka ala fo ka ala wala nyumandon nin ka tlaka duwaw ke kerenkrenyala anga jamana ino e maliye fo kata se jiye bela jelen kata se anfana karamogo yerema ala ka se ka san biolon ni kelen ka nyona chaman di ama kalon balen tumana mina jama sanuman tlala ka kafo anga tonye mogo fo kata se karamogo ba welele munu ye kenesro mun ye kuma falen uni nyogon chelala nin che bain aka nyumauna jiemaye aka nyumauna slameyaye akene kan baro be nundu ni okuma munu ye anga je ka nyamada ofe ambe be foni slameya ka foli no ala ka kisna ala ka nemana ala ka barka ala ko jidi ambela jenika ambe kuma nanga president international toy Elhadji Adama Sanogo nanga president Modibo Diallo toy president national Mali ambe kuma ni president be toy ni keneka jamana binani president be toora ka karamo fu ka wali malon ka barkala ka duwaw kan karamo e sijan ani kenya ani lafiya ala ko dama biya an karamo ka anniversaire sambi wono la ni kele an so dianno bi fo ga sa dana die be toora karamo be ko nan sere ya jamana be ko anga ka sankura foli la sema ni kena mi sigin flani ni kena ni sigin no jamana binani kono bi ka ala barkala ke ka demeke dese bagatoy ka filia muso nyeji che ka yatima do nyeji che de mun sorla ka benaye ka here ko bangi bagawi ka tlaka nini ke bi nini ke loye ansarufe bi dobi lu soro bi karamo etora dobi momlu soro jamano kono bi etora karamo dobi muso soro etora bi karamo ambi fo dantira inani kera here die bela jenima karamo anu so dialno nga ay kuma di anga secrétaire ma bara munu bi ansar kono ni akera ansar kono e no o bara dawo ka se ka mo bla barala ni ala sona secrétaire na o lakali jamae karamo nani here mi ya die kono an karamo udula ka obno lakali die me karamo am mi ni dono o le ka do ke e karamo ni bono sija ani kena ani lafiya ala ka dawma karamo allo raslamaya jigi koro kallo dine jigi koro karamo amba dilala fe ala ka law jigi koro abu yoro ala ka kisi ka otanga karamo an so dialno nawye danti nu so diamina amba fo ka barkala ka amba be fo ni kena kaya amba munu lonlo an jigi koro ambu fo ka dilala fe ala ku kambe ambal man no corona do ku kambe ku kanu do nyogona ambi Dakar ka be fo karamo be wila ka loni anniversaire na be ya siguke dine tabulo be ka représentant fana be kena kaya karamo ambu fo ku barkala ku wali malo
ka dira ala fɛ san ɲɔgɔn caman b'a la bolo ala ka yirana ni si ani kɛnɛya ani lafiya ye karamɔgɔ ala k'i mɛn an kɔrɔ karamɔgɔ ala k'i mɛn an kɔrɔ karamɔgɔ hali bi silamɛw bɛɛ tɔgɔ la ka yafa ɲini fɛ i ka yafa diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ i ka dugawu kɛ mali ye ka dugawu kɛ burukina ye ka dugawu kɛ nigɛri ye ka dugawu kɛ côte d'ivoire ye ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ ye ala ka bɛn sabati diɲɛ kɔnɔ karamɔgɔ an mago b'i ka dugawu la ne y'a kɛ a ti bɛn karamɔgɔ dugawu k'an ye abi jama bɛɛ bɛ dugawu k'i yɛrɛ ye karamɔgɔ sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o d'i ma ala ka hɛrɛ caman k'an ye i ni bɔnnaw k'aw kalifa ala ma a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala min tɛ kalifa tiɲɛ vraiment nisɔndiyalen don k'an ka journaliste fo ka nabaga bɛɛ fo k'a deli ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la a kɛ to nin kan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ceci est un aperçu sur la vie de notre guide Seydi Cherif Ousmane Madane Aïdara. Né le 12 mai 1955 à Tamani, dans le cercle de Baroueli, région de Ségou au Mali, de feu Mohamed El Madane Aïdara, dit Ba Madani, et de feu Massitan Traoré, dit Abba. Le guide spirituel de la Cherif Ousmane Madane Aïdara fut d'abord inscrit à l'école française dans son village natal avant de fréquenter la madrasa de Saad ibn Omar Touré à Ségou. À l'arrêt de ses études à la madrasa Saad ibn Omar Touré, son père, pour honorer son engagement vis-à-vis de Dieu, le confia à un illustre marabout du nom de Bamama Worofana pour l'école coranique, jusqu'au décès de son père Bamadani, paix à son âme, en 1976. Libéré par son maître coranique, il a entrepris sa propre auto-formation et la recherche de toutes les connaissances nécessaires à la bonne compréhension de l'islam authentique. De 1979 jusqu'en 1980, il entama sa première aventure en Côte d'Ivoire, précisément à Daoukoro, plus d'autres villes ivoiriennes, pour les prêches et sensibilisations, parallèlement au maraboutage qu'il pratiquait de temps en temps. De son retour au Mali, la première localité visitée suite à l'invitation de sa tante fut la ville de Mopti, où il continue de prêcher en dénonçant toutes les mauvaises pratiques de la société. Suite à cela, il fit face à beaucoup d'adversités ayant abouti à sa suspension par les autorités locales de Mopti. Et contraint d'avoir une autorisation pour exercer son métier de prédicateur, il quitte Mopti pour Bamako. Il profita de son séjour à Bamako pour effectuer quelques séances de prêche qui ont impressionné beaucoup de gens, surtout les femmes. C'est ainsi qu'un groupe de femmes intéressées par ses prédications lui ont proposé de rester à Bamako tout en s'engageant à l'appuyer dans ses charges. Il accepta et resta à Bamako où il connaîtra sa deuxième suspension à cause de ses prêches basées sur la dénonciation des mauvaises pratiques de la société. Alors, il organisait ses prêches chez lui-même et les sympathisants s'y intéressaient et l'enregistraient sur des cassettes audio. C'est ainsi qu'il a pu véhiculer son enseignement, bien qu'étant suspendu. Cherif Ousmane Madane Aïdara est communément appelé Aïdara Bani ou Cherif, ou même Wulibali, qui signifie qu'on ne peut pas le contredire en islam, car tout ce qu'il disait provient du Coran et des hadiths du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Notons que la vie de ce grand homme de Dieu est caractérisée par son attachement à ses parents et à son village natal. C'est la raison pour laquelle, depuis au vivant de ses parents, jusqu'à ce jour, il passe tous les séjours des fêtes de Ramadan et de Tabaski auprès de ses parents au village. Ajoutons que Cherif Ousmane Madane Aïdara ne possède pas une autre tarika. Il y a plus de 50 ans, le guide spirituel de la Fadi, Cherif Ousmane Madane Aïdara, se bat jour comme nuit pour faire comprendre à l'humanité l'islam authentique, tel que dicté par son grand-père, le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, prônant la tolérance, l'entraide, l'amour du prochain, bref, l'unité dans la diversité.
au titre du développement social, économique et culturel. En plus de son statut de leader religieux, Cherif Ousmane Mamdani Aidara est un acteur incontournable du développement dans le monde en général à travers ses disciples Ansar et sympathisants, et au Mali en particulier où il a aujourd'hui à son actif, entre autres, au plan de la santé, 35 centres de santé fonctionnels qui soignent les malades à moindre coût, sans compter les nombreux cas sociaux. Au plan social, l'effort du guide Cherif Ousmane Mamdani Aidara est inestimable. Plus du milliard dans l'appui aux nécessiteux, orphelins et veuves. Plusieurs centaines de millions pour l'appui à l'armée malienne. L'appui en mariage, en moto, en concession, en hajj, etc. Au plan de l'économie et des finances, une institution de microfinance a vu le jour vers 2010, avec à son actif près de 11 milliards de francs CFA de crédits octroyés de sa mise en place à nos jours. À cela s'ajoute une imprimerie, une boulangerie, une unité de production d'eau potable, 2 agences de voyage, une auto-école, j'en oublie volontiers. Au plan de l'éducation, plus de 1000 écoles et médersas, dont 3 lycées et une université en vue, contribuent favorablement à l'éducation de notre pays, le Mali. Au plan de l'agriculture, plus de 200 hectares de terres irriguées dans l'office du Niger, dans le cercle de Massina, sans compter des dizaines de champs d'exploitation à travers le pays régulièrement exploités. Au plan de la communication, une chaîne de télévision dénommée Cherifla TV a vu le jour vers 2014, dont une équipe avec nous ici à Dakar fait la fierté du Mali, de la diaspora malienne vivant, voire même de l'Afrique et du monde. À cela s'ajoute cette radio et au titre des responsabilités du guide. Le sacrifice ultime, l'engagement, la détermination, le patriotisme et surtout sa constance dans sa mission de changement de comportement de l'humanité en général et du Mali en particulier ont été couronnés par plusieurs responsabilités dans son pays, à savoir, entre autres, président du groupement des leaders spirituels musulmans du Mali depuis 2012, président du Haut Conseil islamique du Mali depuis 2019, vice-président de la LIMAMA, la Ligue islamique des imams du Mali, sans compter les nombreux titres de président d'honneur de plusieurs autres organisations religieuses, entre parenthèses, UJMA, UNAFEM, etc. Notons qu'il fut le parrain de la 23e édition du mois de la solidarité au Mali en 2017, ce qui a été une édition incomparable aux autres éditions, dont sa contribution a été évaluée par l'État malien à 500 millions de francs CFA, s'il vous plaît. Au nom de notre guide Assir Cherif Ousmane Mamdani Aidara, au nom de toute la famille chérifienne, au nom de toute la délégation internationale, avec à sa tête les 3 présidents internationaux, nous disons merci à tout le peuple sénégalais en général et aux autorités sénégalaises en particulier pour l'honneur qu'elles nous font en nous autorisant la célébration de l'anniversaire de ce grand homme religieux ici à Dakar au Sénégal. Merci pour la marque de considération et d'estime envers notre guide. Nos remerciements et reconnaissance à tous les participants, à tous nos invités de marque pour avoir exaucé, pour avoir rehaussé, disons, l'éclat de l'événement. Toutes nos félicitations, remerciements et reconnaissances et nos encouragements s'adressent à l'Ansardine nationale du Sénégal, avec à sa tête M. Souleymane Traoré, qui n'ont ménagé aucun effort pour l'organisation réussie du 71e anniversaire de notre guide Assir Cherif Ousmane Mamdani Aidara. Disons, à l'occasion de son 71e anniversaire, qui se tient dans un contexte particulier ici à Dakar au Sénégal, pour la première fois dans l'histoire de l'anniversaire du guide, célébré internationalement et habituellement chaque année à Bamako au Mali, nous disons joyeux anniversaire à notre guide Assir Cherif Ousmane Mamdani Aidara. Puisse le Tout-Puissant lui accorder plusieurs fois 71 ans dans la santé et dans tout le bonheur possible. Vivement l'anniversaire prochain. Je vous remercie de votre aimable attention. Nibi feka tchebado iba ka barake no de laje. Karamo mi ke islamiyala. Malik ba polo gloni piche. Anti chedo tar kula kisera kani onake.
ka se ka ala ka jɔnw k'u wele ka taa ala ma u k'u jogojuguw bila ka tugu ala ka diinɛ kɔ ka yafa ɲɔgɔn ma ka tɔɔrɔw ɲɔni cɛba min sera k'o kɛ san 71 kɔnɔ Asayid Sharif Usman Madan Haidara k'a yira anw na ko silamɛya ko kuma tɛ ko baara de don i b'a fɔ ala b'a fɔ cogoya min na kuranɛ kɔnɔ qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun Muhammadu a ye baara kɛ ne ala bɛna aw ka baara ye wa e kira bɛna baara ninnu ye wa mu'miniw yɛrɛ dama bɛna ɲɔgɔn ka baara ye Sharif Usman Madan Haidara e ka baara yira o de kama ni mɔgɔ bila la k'i ka karamɔgɔ mankutu i bɛ se ka min fɔ a la i b'o fɔ a la nka i tɛ min dɔn o de ka ca ka tɛmɛ i bɛ min dɔn kan a fɔlɔ ye min ye Mali silamɛya farafinna silamɛya a tɛ se ka e fɔ ka se a dan na fitinɛ wulila jamana in kɔnɔ yan bolojigi ko ni bolominɛ ko kan Sharif Usman Madan Haidara a wulila sufɛ ka wuli tile fɛ ka guloki bɔ k'a da ka siɲɛnaw kɛ o fitinɛba min bɛ Mali kɔnɔ k'o fitinɛ in gasa bi ka malidenw bɛɛ kɛ kelen ye bi boloko kɛlɛ tɛ Mali kɔnɔ bilen cɛba min y'o kɛ Seydi Sharif Usman Madan Haidara o kɔfɛ Mali tariku kɔnɔ anw ti faama dɔn an ti dɔnnibaa dɔn an ti waritigi dɔn ko min sera ka baara kɛ dugukolo kɔ ka Mali dugukolo kan ka se ka dɔkitɛriso 35 jɔ ni Seydi Sharif Usman Madan Haidara tɛ anw t'a maa dɔn Mali kalanso sigiyɔrɔma 1000 caman Mali kɔnɔ Seydi Sharif Usman Madan Haidara ale ka weleda sababu la o sera ka jɔ tilka asaruhu tadullu alayhi fadru ila al-asar ka se ka afimu jɔ ka juru don fandaw na miliyari 11 ka juru don fandaw na ko a ye baara kɛ a k'a yɛrɛ ta a k'a denw ta a k'a musow ta a k'a ka kabilaw ta Seydi Sharif Usman Madan Haidara ka baara kɛ ka foro sɛnɛ kɔlɔn kɔnɔ ko silamɛya baara de don ko kɛwale de don ka se k'o balo ta k'o tila fandaw ni ɲɔgɔn cɛ ni sunkalo sera fantan hakɛ min ɲɛji bi cɛ ni tirifika in kama ala de b'a hakɛ dɔn a dɔw kɛra an yɛrɛ sigilen ɲɛna kamiyɔn caman k'a bloqué ɲɔ la k'a bloqué malo la k'a bila ka taa di fantanw ma dugu dɔ la ka tila k'a fɔ dugulamɔgɔw ye ko n y'a k'aw ye ala kama ne tɛ fɛ danfɛnsi ka bɔ a kalama n y'a kɛ ala kama o b'a bɔ nka i k'a dɔn dugutigi ye ciden bila don min ko kana tirifika fo o kɛra ne sigilen ɲɛna a kɛra a ka salon kɔrɔ a ko n m'a dɔn aw bina n'o tɛ gu tɛ sɔn aw ka na nka komi aw nana n tɛ se ka aw ka nali segin kɛbaliya la bilen 100 filɛ nin ye a y'o minɛ aw k'o paase ka taa a k'a fɔ dugutigi ye ko ne ye nin ko in kɛ ala kama ko nin ye fitinin de ye nin ye seko ye ko ni kun bɛ se dɔ wɛrɛ la ko n b'o kɛ min tɛ nin aw y'a ye yatimɛden a fa fatulen k'a to jigi foyi t'a la ala kɔfɛ Seydi Sharif Usman Madan Haidara ka village jɔ k'a ban pewu k'a tile ta k'a di fantan ma aw y'a ye tirifikɛ o kɛra e fɛ o la an taara anw bolo fila bi sanfɛ anw bolo fila bi sanfɛ nin ye karamɔgɔ ta ye kalandenw ye min kɛ da tɛ se k'o fɔ ka se a dan na salon 12 mai i kɔrɔ yan balo sigiyɔrɔma bɔrɛ caman o de tilala ka tila ka dutere papiye ta k'a di fantan ma i b'a fɔ an balimakɛ da sera a ma sɔrɔ yan cogo min mais o ye min bɔra kɛnɛ kan sinon mɔgɔ filɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ sisan an ta diinɛ islamiya la yan ne yɛrɛ bi mɔgɔ fila dɔn o ye dutere papiye ta k'a d'olu ma ka tila k'a jɔ k'a d'u ma fi sabilillahi a cɛba sigilen filɛ karamɔgɔ kɛrɛfɛ o kɛra ala ɲɛda kosɔn jigiw tugura bi ne ni karamɔgɔ den bɔra an b'o kɛ kuma laban ye n'o ye Badara Ali Usman Haidara cɛfin cɛ nɔrɔma sirifila dugawu jaabi tigi anw bɔra yan ka taa Gabon ka taa mawuludu kɛ Gabon mawuludu bannen u ka ministre de la santé a ye diplôme ba dilan k'a di Badara Ali Usman Haidara ma ko n'i taara Mali la taa nin zama i fa ma an b'a d'i ma ka da kun jumɛn kan anw ka jamana in kɔnɔ yan ni joliko mankan kun ye banabaatɔ min sɔrɔ yan hali tun y'i ka testament sɛbɛn maa si tɛ joli d'i ma nka i fa sababu la i fa ka wulikajɔ a ka diinɛ laseko ɲuman o kɛra sababu ye bi joliko mankan min bi Gabon yan bi o banna pewu o tuma anw b'an to yan ka nin diplôme in dilan i ka taa di i fa ma ko a ka bange ye mago ɲɛ anw Gabonkaw ye
ami mani dugu do joli poste kun be fere de wa woro mais Cheikh Ousmane Madani Aidara e sababu la bi joli kɛra fu ye wallahi faso den ɲuman bɛɛ kan k'i fo diinɛ tɛ dɛ maa o maa b'a faso fɛ tirifikɛ o kan ka kɛ fɛ maa o maa tɛ fɛ o tigi t'a faso fɛ e min k'i faso jɔli la danfɛn tɛ yen min y'a kɛ an b'a ɲini ala fɛ san 70 sigiyɔrɔma caman ala k'o di karamɔgɔ ma waati koroni de bɛna mɔnɛ don an na ka sinjiw tugu ka balimayaw dilan ka kɛ bɛɛ fɛ ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mali silamɛya bi a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan bi bɛɛ bi don da kelen fɛ bi bɛɛ bi bɔ da kelen fɛ bi n ko sirifikɛ i tɛ dande ye sirifikɛ la don o don i bɛ kabako dɔ ye Cheikh Ousmane Madani Aidara la i ma deli ka min ɲɔgɔnna ye ale de tɔɲɔnnen don jamana kɔnɔ mais o bɛɛ kɔfɛ a b'a fɔ ni n ye min kɛ min na k'o yafa n ma ala kama mais k'a sɔrɔ a bɛɛ de kɛra e la a bɛɛ de fɔra e ma mais o bɛɛ kɔfɛ e ko ne yafara ne b'i ta to ala ma an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana jɔ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka kɛ kelen ye an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ malidenw a kana sɔn fitinɛ ma ko fitinɛ b'a tiɲɛ de ko mais k'a ta di e hɛrɛ sera diɲɛ bɛɛ ma joliw dira an filɛ bi tile min na joliw dira joli kɛra fan bɛɛ fa ye hali sisan san bɔra mali dugu dɔ la muso dɔ bɛ a jiginna a ni bɛ ɲini ka to joli kɔfɛ mais u hakili jiginna ansaruw la u y'u wele o yɔrɔ bɛɛ ansaruw taa la ka taa joli di ka muso ni sauver e ni joli sauver jamana kɔnɔ e ni joli sauver jamana kɔ wari tɛ se k'a sara foyi tɛ se k'a sara ka kuma kuntala surunya k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ sini kɛnɛya ala k'a d'i ma wallahi e fa y'i di ala ma e fa y'i di ala ma e fa ala jɔn a y'i di ala ma e ba y'i di ala ma e sɔnna ka ala minɛ wa ala yɛrɛ sɔnna ka e minɛ fɛn dɔ bɛ di ala ma wallahi ala t'o minɛ sirifikɛ ala y'e minɛ dɛ ala ye e minɛ ni fa ŋaniya ye ala ye e minɛ ala k'an dafa ni cɛkɔrɔba barika ye den wɛrɛ tɛ yen denkɛ kelen min kɔ k'o ta k'o di ala ma anw bɛɛ de filɛ o suma na bi anw bɛɛ de filɛ o hɛrɛ la bi an bolo kɔrɔtalen don diɲɛ bɛɛ ma se k'a jigi kabi ala k'an bɛɛ sirifikɛ e sababu la anw tɛ jɛnɛya dɔn an tɛ suyɛni dɔn waso ko tɛ anw bolo min bɛ tɛmɛ o kan ka kuma kuntala surunya k'a ɲini ala fɛ sɛnɛgalikaw ala ka ni ɲɔgɔnna caman yira an na ala k'o kɛ ala kɛra bonya kama tirifu hɔrɔma kama shamsu nahari badru layali nuru solari fasihu lisani baligul kalami nibrasu zamani sa'atul awali malatul anami السيد شريف عثمان بن محمد المدني هيدرا أنت للهيرة يا ربي على كسهرة دياما أمبافو الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الله تعالى منك عنده ككنيا دي أما كسيجان فنا دي أما كنين كرمغباني دي أما Cheikh Ousmane Madani Aidara ginya beka herede do ginya beka herede do mali kono ani mali kofe karamogoti suse ka kuma wati mina ale kuma na wati dela karamogoti suse ka kunla bo wati mina o jamana minuna Cheikh Ousmane Aidara akumara o wati dela o wati la ni karamogo ka wajuli ke wajuli qualité dobe bitaka sola ale ko ale bi ala de kofe ani amonke ala kira sallallahu alaihi wasallam aka o kele de ke ambi ala deli aka anniversaire min kerate sambi wolon wila ani kelen ya rabbi ala ka sankeme daka 100 ans sans ordonnance aka ken ya fana kala de muna aka balo dinya ka herede do ni nyogo mogo nunu nu tara doro masibo kera parce que tant que ubitama dinya sanfe herebe mais en tout cas valer don fo nan tuye domina an kana ala deli ni kata jona an be kanka je ka ala deli Allah taala ka si keme da san bi wolo bila ni kele ninga ka soro kenaya fana bala ordonnance cité ala bisala woti foyi ala bolo ala bisala ala ma oke bi jahi nabil mustafa aw ni chewni baraji ansarew comme karamogo sangare kam mifo aw kuna kortolende do ansaru bi yoro muna naka soro ninde ka karamogo parce que ani ambe aka herede bana ambe en Sénégal kono mbogo siti jo anna mbogo siti se ka kan dogoya
ala barka kila barka ni ala yɛrɛ ka barka de don bangali k'a fɔ ko ne ka invité honneur non ne garibu ye ne a ka taalibe de filɛ nin ye ni bi yɔrɔ min na ne tɛ se ka kɛ invité ye ne ye taalibe ye ni ale ma yamaru di ne tɛ sigi siège kan wallahi n bɛ sigi dugu ma parce que n b'a valeur dɔn bi côté san 40 ani kɔ ne b'a dɔn wallahi azimu lazi la ilaha mɔgɔ min ka ni nɛnɛ i b'a dɔn i b'a valeur dɔn i t'a bila fo ka diɲɛ wuli donc an kan ka ala tano an kan ka duwawu kɛ mali bɛ hɛrɛ min na bi ala barka ani kira barka ani a yɛrɛ ka barka de don n'o tɛ mɔgɔ min de bɛ mali kɛlɛ maliyɛnw tɛ o maliyɛn jugu de bɛ mali kɛlɛ ale yɛrɛ a mɔkɛ ma kisi min na a ma kisi a la parce que jugu bɛ sɛgɛ dɔrɔn ni alahu taala ka mɔgɔ min halaki de a bɛ nin kɔnɔ yan ni wote adamaden ni i ka hɛrɛ bɛ ala bolo Sirifu Usman Madani Haidara a kan ka kɛ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ye i kan ka kano i kan ka hɛrɛ k'a ye i kan ka toujours ka duwawu k'a ye ya rabbi ala ka sijan d'a ma samaden mɔgɔ tɛ duwawu kɛ ala ka bonya dɛ fanga b'a la bonya b'a la mais ala ka si d'a ma an bɛɛ lajɛlen bi jɛ de ka duwawu kɛ su ni tile ala ka sijan d'a ma Sirifu Usman Madani Haidara ya rabbi ala ka sijan d'i ma ala ka kɛnɛya di ala ka barka do i ka kɔfɛ ani ka denbaya a bɛɛ lajɛlen ma ala ka i ka barka fana kɛ an fɛ toujours i kana ɲinɛ an fɛ dɛ i kana ɲinɛ an ma su ni tile an kalifalen b'i ma an n'u n'an taalibaw n'an ka denw an kalifalen bɛ ala ma an kalifalen b'i ma duwawu su ni tile ya rabbi ala ma sijan d'i ma aw ni cɛw ni baraji masha Allah tabarakallah kanu ani confiance parce que mɔgɔ min ha confiance sɔrɔ ka dimul ta ka karafa ala ma ka karafa ma pour ibi kara wa ka ku bele dima aka bele dima donc confiance ani amour dunia kono wolon ku beti donc wo plafond o tata plafond na ko mba kanu na confiance bala e mbe talibel kono mbe dimul kono mbe dohol kono mbe famille kono chaque jour ni ala dimba la man na musukili adimul sanda musukili ndo relation mum bi alhamdulillah rabbil alamin bi tamino manna pour kana dua mfana na dua ndum kake ka dua yen simayala ani jata kendia parce que dunya kono pour saba ni ala hoke mo ya ha bele ki folo mo janni ibe pouvoir soto ibi fanlo janni bi fanlo ibi fankan man bamaran me bari ka histoire mu faya ale fa ka asamba digra munna wolon ay ka alalo ka karanke ka alalo ka harmadiya kara donc ni ale ka apankanu aka wumuna fo altala ka échapper non nan donc aka kam fan aya fankanu kanu bala puto fulanja mo hi fan long o mantambi il fa hilo place munna e ka non maîtriser e ka non karan e ka harmadiya karan ka dina karan fo ibem inyo mo hol nafa sini ambe wona fa la kono bi e ala pouvoir be mum babulu wori se sia nyawonya londi se sia nyawonya bar nama fan kanunu ama fan nyanyini ala bi pouvoir wota nafa fenna atemo nafa mais alhamdulillah rabbil alamin bi ala pouvoir wala be digi nafa wala be digi be ko bi fo lemumbe Dakar jan lembe Sénégal jan nafa tasal fo nasu kono donc be do ala e simayala ni jata kende a wa kuma mansonia mbulu dama bebe yanfa ba fe be assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillahi rabbil alamin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن بإحسان تبعهم إلى يوم الدين إخوة الإيمان أيها السادة الحضور نساء ورجالا صغارا وكبارا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ونقدم في هذه التحية وهذا السلام أخانا وصديقنا ومحل ودنا وأنسنا الشيخ عثمان مدني حيدرة حفظه الله ورعاه
إنه لشرف عظيم وسرور جسيم، ونحن نحضر هذا الموسم الديني العظيم الذي أقيم تشريفا وإكراما لسماحة الشيخ عثمان مدني حيدر. نسأل الله تعالى أن يرزقه عمرا طويلا وصحة وعافية وقبولا وإقبالا، وأن يبلغ جهوده أمام الأسر الإسلامية أينما كانت في مشارق الأرض ومغاربها. نكبر منك جيلن تكسبه من بافك أفضل درون أننا أني سوديالن بكنا بنجيني ما جي منكرا كأنكرم غبنيا أنكرم عثمان مدني أمود بنيا نبي o ala de yale bunya ni am fana ya bunya ambe bunya kono de don ala kam be bunya ala ka si jam dama ani kene ya ani daban ko nyuma ala ka korosi ayere ala ka demba ya be korosi bi jahi rasulillah inda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Kiramu de kumanya na haidara. Amba damine setigi Allahu la. Ambe ala fo ka kira fo ni oye amaga salma ye Muhammad sallallahu alaihi wasallam nema an kisibe aka ana bona salma o ani mo sona ka tugu ala ka se alkiyama jodo ma ala ka nini aw yo jama ku salmana karamu gamba fo e mai assalamu alaikum taala wa barakatuh kamali boba ga bela jilin fo karamu goto wala karamogo nire do amneta konta kabo Elisha toli ndale mbala ibe songando samina ide laka bo yanno demdi disiwuti kornana o ya soro ko da kumene amneta la nima fo ala be jigina karamogo e ga juru benena fone ka juru inde sara nesigo na ka ay wati chama fone ka kumene nyefo donc karamogo fo nga fo karamogo ne la jole kundu kono bara kumenena fɛn fɛn kalo damani a bɛ sama a ma se ka basigi a ma se ka sira sɔrɔ ne sigona k'a ye karamɔgɔ nana an fɛ yan Senegal ne taara karamɔgɔ fɛ yen ka na hami fɔ karamɔgɔ ye karamɔgɔ ko ma ko a y'a mɛn ko n ka bɔ n ka taa ji ta ka na sisan ko a bɛ ji dilan k'a di ne Aminata ma ko ni Ala sɔnna ko k'o bɛ basigi ne ko n ko n y'a mɛn o y'a sɔrɔ kuma in fɔyɔrɔ la wari kun tɛ ne kunna mais ne bɔra ka taa ji ɲini wagati min na ne ye 100 minɛ dɔ bolo siko in na ka na ni 100 ani ji ye k'a di karamɔgɔ ma mais sɔrɔ n ka taa n'a ye karamɔgɔ fɛ n y'a dɔ de ma o donna n'a ye k'a di karamɔgɔ ma mais n t'a dɔn k'a fɔ o ye mɔgɔ kelen minɛ hali o kalo ma sa karamɔgɔ nana anw fɛ yan Senegal ne ye labɛn ka na karamɔgɔ kunbɛnni la Dakar yan ne nana wagati min na ne ye a lase an ka karamɔgɔ ma ni o ye karamɔgɔ ka kalanden ye Usazu Malamini Kanko n k'a ka ɲɛ ma a ka n dɛmɛ n ka se ka karamɔgɔ fɛ sɔrɔ n ye sibo dɔ kɛ n bɛna ɲɛfɔ karamɔgɔ ɲɛna walasa karamɔgɔ bɛ se ka dugawu kɛ cogo min na Ala bɛ se ka ko in basigi ne ye n ka hami fɔ karamɔgɔ ye n y'a ye cogo min sibo na kuma kana janya ko kɛra ten tɔ yɛrɛ zus donc n taara ka taa ji san k'a di wulibali ma a nana ka na ji di karamɔgɔ ma karamɔgɔ ye dugawu kɛ ji la a ka ji di ne Aminata ma a y'a di wulibali ma a taara ji di ne ma a kɛra ten tɔ yɛrɛ zus donc ji dara ma wagati min na ni karamɔgɔ président wulibali ale muso dɔ kun bɛ yen nɔ ko Nana ale fana hami dɔ kun bɛ ale fana na ni o ye denko in fanfɛla ye donc a y'a ɲini ne fɛ ne ka ji di a ma ko hami b'a fana na an ka hami bɛɛ ye kelen ye mais min kɛra kabako ye Ala ye ko in ɲɛ ka den bɛɛ ban ka bɛn kalo kelen ma karamɔgɔ ne b'i fɔ o la i Haidara karamɔgɔ ka sigi k'i fɔ e ye ne bɛn ka lahi ji karamɔgɔ ne ma ɲinɛ o kɔ Usmani Sampana den don karamɔgɔ Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala ka sijan ani kɛnɛya d'ani ma karamɔgɔ i ka Senegali ani Saaru fo dasi tɛ Senegali ani Saaru la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ o mɔgɔ kuma mana ka yana bɛɛ bɛ wuli k'i jɔ k'an ka ɲɛmɔgɔw fana fo ni o ye an ka présidente ye a n'a dangaw o kɔfɛ k'an ka tana Aisha fo ko kɔni baasi t'a la k'a Haidara
Salamu alaikum tala wa barakatuh. Wa alaikum salam. K'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kan cadeau kɔni sɛbɛkɔrɔ dira an karamɔgɔ ma tableau ka taa se fɛn min ye jɛgɛ belebelebaw i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la ani bonyamasegin fɛnw caman ka ɲɛsin a ma a ka wulikajɔ ni a ka cɛsiri la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ sɔrɔ ka kuma ta a ye dakuruɲɛ 2 min lase kɛnɛ kɔnɔ an fana an karamɔgɔ Seyidi Sheikh Usman Madani Haidara an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. O kɔfɛ an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fo n'o ye an ka jamana faamaw ye minnu bɛ Senegal. O kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔw n'an ka imamuw fo an b'an ka sheikow fo a bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ an karamɔgɔw ni an balima minnu nana fara an kan Sirifikɛ bi yan Sise bi yan ninnu bɛɛ ye an bonya ni nin kɛnɛ in kɔrɔtali u sara bɛ Ala de bolo. Nin bɛɛ kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin Jamiyat Ansardine Islamia ma kɔrɔn fɛ tilebɛ fɛ bani fɛ baba fɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka dugawu kɛ aw ye kanu da ye nin mais kanu min n'o ye Ala kama kanu ye a tɛ se ka tɛmɛ nin kan cɛ ti yan muso ti yan nasini sɛbɛn bɛ ne ni min cɛ ou bien mɔriya bɛɛ de ko Haidara an bɛ Ala fɛ i ye min fɔ anw dara la an b'i dɛmɛ u ye layidu min ta u y'a dafa a ma bɔrɔtɔ layidu ma bɔrɔtɔ aw sara bɛ Ala de bolo Ala k'aw sara hɛrɛ la Ala k'aw bɛɛ nisɔndiya a bɛ min fɛ tigitigi n'a ka hɛrɛ b'o la Ala m'o kɛra n'aw ye Ala ka don ani tɔɔrɔ bɛɛ cɛ mais layidu bɛ Ala bolo man kana lillahi kana lahu ni maa min y'a kɛ Ala ye Ala b'a k'i ye jigi in bɛɛ bi ban se in bɛɛ bi ban a bɛɛ bi laban Ala ka se de la ni maa min ye bolominɛ yɔrɔ sɔrɔ o la yan e de ye nin yɔrɔtigi ye diɲɛ ni lahara mana a y'a jija a ka diinɛ kana bɔ o bolo diɲɛ yɛlɛma in na kira ko nin diinɛ in a bɛɛ bɛna bi ko foyi tɛna to mɔgɔw bolo seli kɔ anw gɛɲɛna n'a ye hali seli ɲuman yɛrɛ tɛ alors an bɛ min fɔ ye cɛsiri don an balakaw a ye cɛw bonya a ka sabali cɛw a ye kɛ laadiri ye a ka tile a ka jan don bangebaaw la a y'a jan don a bangebaaw la ne ma bato ye diɲɛ kɔnɔ ko bato min ka bɔ Ala bolo ko a bɛ se a seyɔrɔ la hali n'a kɛbaa ye kafiri ye a b'a hɛrɛ ye diɲɛ na yan bato min ka bɔ o bɛɛ ye o ye bangebaa ko de a y'a janto a bangebaaw la munna Ala ko kuranɛ kɔnɔ wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu tawhidu kɔfɛ ko ne Ala y'a wajibiya aw kan ko a kana masi bato ne Ala kɔ o ye tawhidu ye ale Ala ta bɔlen don a ko wa bil walidayni ihsana ko a k'a janto a bangebaa fila la a y'a janto bangebaaw la hali n'i tɛ Ala fɛ n'i bangebaa hakili sigi k'a dusu suma wallahi hali n'i ko Ala tɛ yen i b'i tile kɛ diɲɛ na yan bangebaa ko ma nɔgɔn dɛ a y'a janto bangebaaw la waati korona kojugu mais o n'a ta bɛɛ n bɛ kisa kelen d'aw ma Sheikh Awis El Qarni nin ye cɛ dɔ de ye a bɛ bɔ Yamani Yemeni ka don mais Alakira sallallahu alaihi wasallam a y'a fɔ sahabaw ɲɛna ko cɛ dɔ ka kan ŋana yan a tɔgɔ ye Sheikh Awis Qarni Yamani ka don a ko n'a ma ne sɔrɔ yan n'a ye aw minnu sɔrɔ yan a ye dugawu ɲini a fɛ n'a ye dugawu kɛ a bɛ minɛ ni Alakira de kan ye han n'a bɛ kuma in faamu an ka kira de bɛ ka kan nin fɔ sahabaw ye kisi nɛɛma bɛ kiraba min kan a ko a y'a janto a la cɛ dɔ ka kan ŋana a tɔgɔ ye Awisu Qarni
n'a y'aw minnu sɔrɔ yan a ye dugawu ɲini a fɛ n'a kumana Ala fɛ Ala bi sɔn n'a kumana Ala fɛ Ala bi sɔn mais mun na Sheikh Awis tuma min na silamɛya nana ni silamɛya ka ko fɔra ale ye silamɛya ka ko ma fɔ a ye ko seli b'a la o y'a sɔrɔ seli tɛ silamɛya la farida la silamɛya ka ko ma fɔ a ye ko sun b'a la o y'a sɔrɔ sun yɛrɛ ma don silamɛya la a dara silamɛya la cogo di ko i ka walimuso to a tigi bolo a ye dɛsɛbaatɔw dɛmɛ a ye ɲɔgɔn minɛ a ka hasidiya dabila faamaw kana fandaw tɔɲɔ kira nana ni nin de ye alayhi salatu wasalam Sheikh Awisi ye nin mɛn a ko nin ko in a ju turu yɔrɔ tiɲɛ don a ko ne bi don nin na Sheikh Awisi tuubira k'a sɔrɔ a ma kira yɛrɛ ye a y'i labɛn ko a bɛna hiji la pour que ka alakira yɛrɛ y'a ɲɛna sallallahu ta'ala alaihi wasallam Sheikh Awisi nana ba yɔrɔ la a ko n ba n bɛ sira ɲini i fɛ n bɛ taa Maka n bɛ taa silamɛw ka kira laban in n bɛ taa lajɛ a ba ko a ma a ko baasi tɛ ne ma nka n t'i fɛ i ka taa sisan to n kɔrɔ ne kɔrɔla e de bɛ ne ladon ni e ye sira ɲini ko i bɛ taa hiji la ma jɛn n'a ye nin y'a sɔrɔ silamɛya carinna alakira nana Madina Sheikh Awisi tuubira tuma min na seli tɛ silamɛya la sun t'a la mais a bɛ nin jɛn ɲini a ba fɛ don min na o y'a sɔrɔ seli faridayara sun bɛ yen a ba ko a ma ko kana taa a tora ba kɛrɛfɛ mais kira nege b'a la ni jidenw nana a b'u kunbɛn a b'a fɔ kira in bɛ cogo di aw y'a ye wa a bɛ cogo di u b'a taamasiyɛn fɔ a ye a bɛ nisɔndiya san o san a bɛ fɛ ka taa mɛ a bɛ ba kɔrɔ a ye hiji bila k'a ba ladon k'a ba ka jɔnya kɛ k'a ba bonya Ala fana ye a ka inayatu rabbaniya k'a la kira ko sahabaw ma ne ma Sheikh Awisi ye mais a fɔra n ye Ala fɛ ko a ye ne kanu a kɛra fɛ wa Ala ye hiba dɔ k'a ye n'a kumana Ala fɛ a bɛ sɔn n'a kumana Ala fɛ a bɛ sɔn a y'a kɔlɔsi n'a nana hami min b'a la a k'a fɔ a ye a k'a fɔ Ala ye ko n'a kumana Ala t'a ka kuma segin a b'a minɛ pourquoi ko a y'a bangebaa bonya ko a sabalila k'a bangebaa ka tɔɔrɔ muɲu a ye kira nege to a la ka bangebaa labato kira ko a bɛ na n'a ma ne sɔrɔ yan n'a y'o minnu sɔrɔ yan a ka dugawu ɲini a fɛ Seydina Umaru y'a kɛ san o san o bɛ na Yɛmɛnikaw fɛ yen kira fatura Abubakar fatura nin bɛɛ kɛra ka sɔrɔ kamalen mana maga tuma min na a ba yɛrɛ fatura n'a ye ba su don a sɔrɔla k'i labɛn k'a ka magandaminɛw ta mais o y'a sɔrɔ kira tɛ yen bilen Abubakar tɛ yen bilen a tile ni Umaru de bɛnna Umaru yala k'u ɲininka ko Awisi nana wa Yɛmɛnikaw san o san a bɛ taa ɲininkali kɛ fo san caman tɛmɛna siɲɛ dɔ la a y'u ɲininka u ko a nana ko a nana ko a bɛ min ko a kun bɛ yɔrɔw ɲɛfɛ bon kira y'a taamasiyɛn kɛ quoi ko n'i y'a ye dɔrɔn nin b'a la nin b'a la Ala y'a yira kira la Seydina Umaru de wulila ka taa ɲini ka taa sɔrɔ a bɛ sununkun de kan mɔgɔw ka dumuni tɔ minnu mɔnen don a bɛ k'a ka olu de dun an tɛna taa yɔrɔ jan waati kama mais n bɛ fɛ ka min fɔ ye Ala ye nin bonya fɔ kira y'a mankutu fɔ ko dugawu ka ɲini a fɛ wurudu tɛ dɛ sun tɛ dɛ n donna haliwala tɛ dɛ la k'a bangebaa bonya o de la Ala ye nin k'a ye a y'a janto a bangebaaw la n b'a ɲini Ala fɛ
o dugadenw kama an ka jamana ala k'a basigi o dugadenw kama tɔɔrɔ min bɛ Mali la ala ma wulila min bɛ Burkina ala ma wulila min bɛ Niger ala ma wulila tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ Afrique ala k'a bɛɛ wuli ya rabbi ala ka basigi ni hakilisigi don an ka jamanaw kɔnɔ aw nana garisɛgɛ ɲini de miliyari bɛ ala de bolo ya rabbi ala k'a sura n'aw kan ala k'a nɔgɔya n'aw ye ala kan'an to janfana ala kan'an to janfana ala k'an kanda k'an bɔsi setanɛ na o la an nisɔn ka di aw sara bɛ ala de bolo mais u kun ye duloki bazɛn dɔ d'u ma ko n k'o don n t'a dɔn minnu y'a kala u ye dɔ bɔ a la de a ma se ka don a fini koronna a ma se ka don an y'a bɔ k'a bila kurusi ma se ka don duloki ma se ka don n'u ye ɲɛ tan ko m'u ka fini don a ma se ka don dɛ a bɛ yafa ma a ma se ka don o tuma na an bɛ dugawu kɛ ala ka san caman yira an na ala ka san caman yira an na a kana ɲinɛ an faso kɔ a ye dugawu kɛ Mali ye a ka seli bɛɛ la a ye ala wele Mali ye a kana jɔn aw yɛrɛ la dɛ walahi hɔrɔnmuso dɔ bɛ sɔrɔ o la n'o ko ala m'a kɛ a b'a kɛ cɛ dɔw bɛ yan minnu ka kurusi jala m'u janfa cɛ dɔw bɛ yan baliya kɛli ni bi cɛ o ma ala sɔsɔ n'aw kumana ala fɛ a bɛ sɔn a kana jɔn a yɛrɛ la dɛ n'aw kumana ala fɛ a bɛ sɔn ala mago tɛ mɔgɔ jɔcogo la ala mago t'i si hakɛ la ala mago tɛ kunkolo min b'i kunna ala mago t'i ka duloki la ala mago bɛ mun b'i dusukun na i bɛ ka mun kɛ a ye ala deli Mali ye ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a n'aw wasa ala k'a bɛɛ laban ye ala kira yɛrɛ bonya kama a bɛ sabali sirifikɛ bi yan an bɛ mikoro d'a ma a ka fatiya ta bɛɛ an ka sɔrɔ ka wuli وجوامعه وكوامله وأوله وآخره وظاهره وباطنه وانظمنا في سلك خير البرية سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت راض عنا ولك الحمد يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bara in kun cɛra nin cogoya in de la o kɔfɛ ala sɔnna ma karamɔgɔ n'a ka dunanbaw ka fara an ka tɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen ansaru ye lɔgɔmaɲɛ kelen labɛn ka se ka u tɛgɛ don a la ɲɔgɔn fɛ ni ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye cɛkɔrɔba in sijan ani kɛnɛya ala k'a di a ma san 70 ani kɛnɛ caman bɛ ala bolo ala ka a di karamɔgɔ ma ala ka nin kɛnɛya di a ma ala k'a mɛn sango san an ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ ka Senegal autorités bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ in kan ani Senegal karamɔgɔw ka dugawu kɛ ala k'a n'u dɛmɛ ka foli lase mɔgɔ mɔgɔ de ye wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ an fana karamɔgɔ a Seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara ka nin anniversaire baara la k'a ɲini ala fɛ ala ka bɛɛ lajɛlen sara an b'aw bila yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ala barika dɔwɛrɛ sera le douce mais dɔwɛrɛ sera